Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله أمبادي تفسير فيلا لجبا معفوك وليماندو أكنيمادالله kadela Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ke hereke anaw kelingilena bela jeli laylatul qadri anyina mayara malikono malikokan kerengereni ala bamako kono misriu kono kenabaw kan karamogo ye wulika joke ka chesiru ke ka adamadeum blasira ka shu in valeur fo wiye sungalo tlemuga ani wolon vlashu min kera san baflani tan kono toina ka be mekalo tle bisabama o hukmu kono anye yala min ke bamako kono amina o dow yira awla shola baya haydara ale kene misigi laylatul qadri la angeje ko bara do sharia su kelen kerengeren ni mafu ala afora kwa nga nyini klita labango do were ko kunno ko laylatul qadri bi se ka soro ka bisungolo kli folo do ngable sigaten ni na laylatul qadri ko ni su bili ba ko ni ni dungo do ta ala bi songa faray ka wuduna sabu ala ba ka jonga bisigiya kono ni ala miri ka bla yoro minna ni mansira yiti ala je sigatula keneka wala ala mufo ako inna anzalnahu fi laylatil qadr sigatula aidra wama adraka ma laylatul qadr ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر أكو بشوينا قال مساء القرآن رجي laylatul qadri shu ko alquran jigina bisuina ako wama adraka ma laylatul qadri ako mune la dunya laylatul qadri yeremu sa alquran jigina la alquran jigina ala kira ya bedrushi ka bampeu sa mugani saba kono sa ala sorola ka jamaru ibini foni doina ibini foni wakati na ninganga foni evenement kof Kurane ko kera tini Kurane ma jigina fo biblu wal mayna fo Taurata sabu Taurata dafale ala o jigina billahi Musa a dafale chogodi ala ye Taurata dafale kitabu complet fon fen ba kono ka ta dro ka di Musa me Kurane jigina di waratalnahu tartilan ka jigi don abi dofo bishini abi dore fo shini ngena dore bi fo kalo gilin ko fe dobi fo dobi jigi maga dobi jigi matne ale complément jigi a jigi na événement par événement mais ala ya dafalen jigi kira ya duji mana ode ko awnye qur'ane jigi bishuina op mana ko mune ila dunya sa qur'ane jigi shu ode kara la tige shu mu ere la dunya mune la tige shu أقول ليلة القدر خير من 1000 شهر أقول بشوينا ليلة القدر كواكا بو أكافوسا نيكالو باكليني كالو باكلي كلي باكلين دره كو بشوينا تلقى بو نيكالو باكلي كيسكي واجلو كنكا بشوينا وكابو نيكالو باكلي واجلو كدغو كبشوينا وكابو نيكالو باكلي بغوي ka ala deli bisuina ka bonni kalu bakele ala deli ni yere qur'ana aya soro la munefi bani wala kira sigile ne tura ka sahaba ucela abala ku baro abala ku waju kira nana se shamu ono la ghazi ka kisama
kuma ɲuman kelen fɔ ko 100 u ka wusa ni kuma lankolon fɔ ye o tuma na Alakira a ye Shamunul Gazi ka kisa fɔ sahabaw kabakoyara sabu Shamunul Gazi kun ye jihadikɛlaba de a ye jihadi kɛ Ala ye ka Ala ka diinɛ dɛmɛ yɔrɔ n'i kɛra o mɔgɔ sugu ye i bɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ ni kafiru kamana guwana ɲinibaa jugu kamana mana guwa u b'a ɲini k'i faga k'i latunu u y'a ɲini ka Shamunul Gazi faga sabu a tun bɛ jihadi kɛ a kelen cɛ 1000 tɛ s'a la a kelen cɛ 1000 tɛ s'a la kafiru y'a kɛlɛ ka dɛsɛ u dɛsɛra la don dɔ la kafiru gɛrɛla a muso la ko u bɛ wariba d'a ma k'a bɛ fɛn fɛn ko u b'a bɛɛ d'a ma ko mɛ dɔrɔn a ka Shamunul Gazi minɛ ka d'u ma Ablaye muso sɔnna ani kafiru ye a signé men cɛ mina ka d'aw ma nafolo min bɛ a b'a di bila Ala k'an kisi muso jugu tɔɔrɔ ma amin Ala sɔn muso in a ye cɛ nɛgɛ a ko cɛ ma ko o tuma na n bɛ fɛ i k'i ka gundo fɔ n ye Ablaye daminɛ la cɛ ma sɔn cɛ dalen a ye cɛ sen siri k'a bolo siri ni juru ye dugu jɛra dɔrɔn cɛ y'a sɔrɔ a sen n'a bolo sirila cɛ y'i lamaga dɔrɔn juru bɛɛ tigɛ Ablaye juru bɛɛ tigɛra ka bɔ cɛ la cɛ ko e ye ne siri mun na a ko n y'i siri k'a lajɛ de fanga min b'i la k'o dɔn halisa ka danaya tɔ sabati kan Shamunul Gazi ko juru tɛ ko na ni fɛn wɛrɛ o yɛlɛmalen a taara jɔlɔkɔ ɲini ka na Shamunul Gazi siri ni jɔlɔkɔ ye a sirilen ni jɔlɔkɔ ye Shamunul Gazi dugu jɛra dɔrɔn a y'i lamaga jɔlɔkɔ bɛɛ tigɛra a y'a muso wele tugun muso ko n y'a lajɛ de ni jɔlɔkɔ bɛ siri komi juru ma se k'i siri a ko muso ma ko bisa n bɛna f'i ye n'i bɛ fɛ ka ne kana se ka fɛn kɛ n yɛrɛ fɛn kelen dɔrɔn a ko o ye jumɛn ye a ko i ɲɛ bɛ kunsigi min na mun ye ni nin kɛra ka ne siri ne tɛ se ka foyi kɛ yɛrɛ a kunsigi kun ka jan i bɛ arasamanu ye cogo o cogo a tun bɛ ten kunsigi in kun ka jan donc a y'i da su fɛ dɔrɔn a muso ye kunsigi in kɛ k'a siri k'a sen siri k'a bolo siri Ablaye dugu jɛra a wulila a y'i lamaga a ma se ka juru bɔ a yɛrɛ a ko a muso ma ko n fonisa kɛ ko n b'a f'i ye ko nin de bɛ se k'an siri muso ko k'i yɛrɛ foni dɛ ne t'i foni ko bi ta tɛ kulo ye dɛ bi kɔni i ye min da cɛw ta tɔ kan o segintɔ b'a da i kan a yɛrɛ furumuso Ablaye a y'i lamaga ka dɛsɛ a ko muso ma ko n foni o y'a sɔrɔ muso bɔra ka ban muso taara juguw nɔfɛ a taara kafiri bɛɛ wele Ablaye o tɛ kabako ye o Nabilaye Nuhu muso y'a janfa a banna la a kafiri bɛ jahanama kɔnɔ Nabilaye Luti muso y'a janfa a bɛ jahanama kɔnɔ Ala yɛrɛ ko lahara ko ale b'a fɔ Luti muso ma Nuhu muso ma udkhula nara ma'a dakhilin hey aw muso fila Luti muso Nuhu muso jahanamɛdenw kana don k'aw to dɛ a ye don jahanamɛ kɔnɔ jahanamɛdenw dontɔ Luti muso Nuhu muso nka Firawuna muso Asiyatu Ala ko k'ale ye so jɔ ye étage jɔ ye alijinɛ kɔnɔ Firawuna muso bɛ don alijinɛ kɔnɔ sabu o siranna Ala ɲɛ nka Luti ni Nuhu muso u ma se ka kisi sabu Ala ko fakhanata uma k'u fila u cɛ fila janfa ka kafiru dɛmɛ u cɛw kan Ablaye a taara kafiru nɔfɛ ka na
Shamul Ghazi ye fɛn bɛɛ kɛ a ma se k'a yɛrɛ fo ni kafiru y'a ta ka taa n'a ye min kan ka di muso ma o y'o di muso ma muso y'a ka nafolo minɛ u taara n'a cɛ ka taa ɲani Ablaye k'a kulo fila tigɛ ka bɔ a la k'a ɲɛkisɛ fila wɔgɔbɛ k'a ɲiw kari-kari ka bɔ a da kɔnɔ k'a sen fila tigɛ k'a bolo fila tigɛ ka sɔrɔ k'a kulu kutu bila ko ana sa yɛrɛ ma sa Ablaye o yɔrɔ la ni Ala jɔn kamana guwana kamana guwa mani sɔrɔ cogo cogo ni Ala wele o y'a sɔrɔ i yɛrɛ y'a kɛ Ala ye siga t'a la Ala b'i bɔ wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ni maa o maa siranna Ala ɲɛ ko i k'a dɔn Ala b'i bɔda d'i ma wa Ala bɛ tila k'i garizigɛ la i yɛrɛ hakili tɛ min na fiyewu Ablaye a b'i kɔnɔ ko ko la i b'i to a la walima mɔgɔw kɔnɔ i b'i to ko min na o yɛrɛ de bɛ k'i bɔ sababu ye n'i siranna Ala ɲɛ dɛ n'i siranna Ala ɲɛ i bolo ko ye tɔɔrɔ ye bɔnɛ bi walahi o ye hɛrɛ de la dalen tora sisan se t'a ye a ye Ala wele Ala min tɔgɔ Dayan jurusara masa Ala min tɔgɔ Qaharu Jabbaru Wahidul Ahadul Fardul Samad a y'i bolo ja Ala a ko ne tigi Ala ne degunna ne tɔɔrɔ la o yɔrɔ bɛɛ la Ala ye mɛlɛkɛ ci a ma ko taa fɔ a ye ko a bɛ fɛ n ka mun kɛ mun de ka d'a ye sisan n'a bɛ fɛ ka sa ka shahidi suya o tɛ problème ye o tɛ Ala bolo koba ye k'a nin minɛ k'a d'a jugu ma Ablaye o tɛ Ala bolo foyi n'a ye Zakariyaw minɛ ka di jugu ma sunguruba dɔ de wulila ka dɔn kɛ masakɛ ko i ka dɔn diyara n ye wa n b'i fɛ fɛnɛ a ko masakɛ ma n'i bɛ ne fɛ ne tɛ sɔn i la dɛ f'i ka ko dɔ kɛ masakɛ ko n'i ye fɛn fɛn fɔ n b'a bɛɛ k'i ye a ko n bɛ fɛ i ka Yahaya faga Yahaya bun Zakariyaw masakɛ ko Yahaya ma fɛn kɛ na Yahaya de ye Jean Baptiste chrétienw ka Bible kɔnɔ Jean Baptiste ko Yahaya ma fɛn kɛ ko a tɛ se mɔgɔ ma ko mɔgɔ limaniyalen don k'an k'ale n'a kungo tu ko non ko n bɛ fɛ i k'o de faga a masakɛ ko n'a ma ɲɛ n ye layidu de d'i ma n bɛ fɛn bɛɛ k'i ye u ye mɔgɔ bila ka taa Yahaya nɔfɛ Jean Baptiste ka na n'a ye a ma ɲininka foyi la f'a y'a kunkolo ye tasa kɔnɔ k'a kunkolo tigɛ k'a da tasa kɔnɔ ka n'a di sunguruba muso ma k'i ka cadeau filɛ nin sunguruba dɔ ka dɔn kama Ala ka nabi ɲuman kira bi faga Ala ɲɛna a ti fɛn fɔ Ablaye i bɛ Ala dɔn yan ni Ala ye masa min mais mɔgɔw ɲɛna ko diɲɛ de don dɔrɔn ni ko kɛra dɔrɔn ko Ala k'o kiiri tigɛ sisan non Ala ta ye lahara ye wa siga t'a la an bɛ yan an bɛ bɔ yan ko kɛra wallahi siratu ti tigɛ fo mɔgɔw ka jɔ Ala ɲɛkɔrɔ bɛɛ b'i ta ɲɛfɔ i y'i da don min na i ye min kɛ i ye min fɔ mɔgɔ tɛ siratu tigɛ miskala zarati ɲɔgɔnna la tiɲɛ ni nkalon f'i ka jɔ Ala ɲɛkɔrɔ a bɛɛ la ni ye nabi ɲuman de ye kira de o bɛ faga ta bon nin fana dalen bɛ Ala bolo ta bon a ye Ala deli Ala ko ni shahidi suya de ka di ye problème t'a la n b'i di jugu ma u bɛ si la diɲɛ na mais lahara bɛ s'u la ne ko kira mɔden Useni kunkolo o ma di lɛw ni wuluw ma wa ka gulɔ min k'a ji seri a kan Ala jɔn lajarabi yɔrɔ ka ca ne ni Ala y'i ka lajarabili fɛ ka Ala barika da n'o tɛ lajarabili fagali b'a la gosili b'a la fɛn bɛɛ b'a la dɔnnibaa dɔw fagara k'u lankolon 12 ka juru siri u sen na k'u sama sugu kɔnɔnaw o le kabako don dɛ o de la a ye Ala deli Ala ko k'a mago bɛ mun na a ko Ala wallahi shahidi suya ka sa o ɲɛsiranya tɛ ne Shamul Ghazi ka sa o siran tɛ n na nka Ala n bɛ fɛ jugu ninnu k'a dɔn k'e de ye se tigi ye n bɛ fɛ Ala n'i ye n farikolo segin ma n ka tila ka Ala ka diinɛ na s'a seyɔrɔ la o de la n bɛ kɛnɛya ɲini e fɛ n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ n bɛ balo diɲɛ kama Ala n faga Ala jɔn ka hakilina ye nin ye n'a y'a sɔrɔ ko balo b'i kɛ diɲɛ de kama ce n'est pas la peine i ka balo diɲɛ b'i ban a b'i ban Ablaye ka nafolo miliyari ba sɔrɔ k'a da bangiw la ka tila ka sa ka to diɲɛ man ɲi dɛ ka so baden jɔ
ka tila ka sa k'a bɛɛ to ka investissement baden kɛ ka tila ka sa k'a bɛɛ to mais i bɛ taa min sɔrɔ i ɲɛ yen dɛ an ko k'an mago t'o la lahara dilancogo sira si an ko an mago t'a la an k'o tiɲɛ nka Shamul Ghazi ko ala ni bɛ balo e kama n bɛ fɛ ka balo mais n'i y'a dɔn ko n bɛna diɲɛ kɔnɔ n'i seginna ka na n bɛna kɛ tiɲɛnikɛla ye n tɛna e ta kɛ ala ni minɛ na ala ko o tuma n'i sen segin i ma k'i bolo segin i ma k'i ɲɛ segin i ma a farikolo bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ fɛn fɛn tigɛra ka bɔ a la a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la a ɲɛkisɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la a bila a kɛnɛyara kun fa ya kunu kɔnɔ a wulila k'i jɔ a senkala fila kan ni ala ka yamaru ye innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun faya kunu a bila sen seginna ma bolo seginna ma a kun bɛ kɛlɛ kɛ o la ni ɲaamɛ da gɛlɛnkɛ de hali bamuru tɛ n'a y'a kɛ ka kafiri gosi yan fɛ 100 b'i da n'a y'a kɛ ka gosili kɛ yan 50 b'i da 40 b'i da 20 b'i da a bila fo a ye kalo 1000 k'o la kira ko ten kalo 1000 jihadi k'a y'o kɛ ala ye su ni tile t'a la a bɛ jihadi la ala ye a bɛ seli la ala ye a bɛ nafila seli la ala ye bamuru b'a bolo ala ka diinɛ kɔrɔtali kama sahabaw ko anw bɛ se k'o kɛ cogo di olu ɲɛ bɔra a fɛ dɔw kasira kira ko bɛɛ k'i da di ko ni mɔgɔ min ye Laylatul Qadri su kelen n'i y'o ɲɛnɛmaya k'o ka bon ala bolo ni nin ka nin kalo 1000 o ka kalo 1000 kɛ ko su kelen ɲɛnɛmayali ka bon n'o ye o de la bi su in na n'i y'a ɲɛnɛmaya Shamul Ghazi ye jihadi min kɛ o ka bon ni su 1000 ye kalo 1000 ye ala ka bonya d'a ma o de la ni mɔgɔ min bɛ hɛrɛ fɛ su in na i bɛ fɛ ka tɔɔrɔ ɲɔni ka b'i ka su in na nka bila bɛɛ t'a nafa sɔrɔ dɛ dɔw mago t'a la bamananw b'a fɔ ko n'i ye dundalamugu kɛ dangaden kulo kɔnɔ k'a bɛ maani taama kɛ hɛrɛ mugu i b'a kɛ dɔ kulo kɔnɔ mɔgɔnin taama ye jumɛn a bɛ dɔn k'a bolo kan sisan a bɛ wuli ka tagama a bolo kan min surula kulo kɔnɔ a bɛ bɔ ne tɔɔrɔ n'a kɛra kulo kɔnɔ kɔni i b'i jɔ de sa i bɛ taa sabu i jɔlen mais n'i y'a k'ale kulo kɔnɔ a b'a kun suli a bɛ bɔ o kɔrɔ ye mun ye bisi in na dɔw tɛ wajulu ko t'a la dugawu ko t'a la bisi in na bɛ tɛmɛ olu la ten i n'a fɔ fɛn ma kɛ o labila ɲɛ i yɛrɛ ma dɛ a ma da diɲɛ kama ɲɛ i yɛrɛ ma an dana lahara min kama ɲɛ i yɛrɛ ma i k'o ɲɛɲini ni diɲɛ y'a ɲɛsin ma cogo cogo i kɔ don a la a b'a ɲɛsin nka i kɔ don i ka to ka ala ɲini min da ka di la o alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ an taara Shakil Fadel Kasim Kɔnɛ ale tun kɛlen don ka kɛnɛ belebele sigi ka bilasirali kɛ Laylatul Qadri fasamanciya kan bonya minnu b'a la duwawu jaabi minnu b'a la a ye dɔ fɔ olu la an ka jɛ k'o baara seereya ala de ye bi tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ n bɛ kelen f'i ɲɛna olu to ye kuranɛ ye fɛnba de ala ye danni kɛ san kalo 12 kuranɛ ko ala ko kuranɛ kɔnɔ isna ashara shahrun fi kitabillah ay danni kɛ san kelen kɔnɔ kalo 12 de bɛ nka kalo 12 in na ala ma kalo tɔgɔ fɔ ay kalo kelen dɔrɔn de tɔgɔ fɔ n'o ye sunkalo ye shahru ramadan sunkalo fɔli ka kalo valeur d'a kan ka dɔ fara valeur kan a tilala k'a fɔ allazi unzila fihi alquran ale sunkalo de fɔ dɛ ka nin kalo ta tɔgɔ ma ka tila k'a fɔ k'a ye kuranɛ de la jigin ka bɛn a ma nka kuranɛ jiginni ka bɛn a ma o kisa ka jan a la surumani ye jumɛn ye kuranɛ dafara ka bɛn diɲɛ sankolo fɔlɔ la ala bolo ka bɛn sunkalo ma ka sɔrɔ k'a lajigin dɔɔni dɔɔni ka sɔrɔ k'a lajigin dɔɔni dɔɔni o de kama a ma da o fana ma sunkalo bi di kira ma don min sallallahu alaihi wasallam a ma kɛ Maka kira bɔlen Maka ka taa Madina hijira de la sunkalo dira ma sunkalo dira kira ma hijira san 2nan sunkalo dira ma kalo min na hijira san 2nan sunkalo dile a ma nafolo jagabɔ o dira ma o kɔfɛ jagatul fitiri o dira ma o kɔfɛ ka kira bɔ kudusi misiri la ka ɲɛsi alikaba ma nin bɛɛ kɛra o kalo kelen de kɔnɔna la hijira san 2nan de kɔnɔna la o de kama ala nana su in ta tɔgɔ ma kalo a y'o tɔgɔ fɔ kuranɛ k'o fɛnɛ bonya yira
kalo in kɔnɔna la nka kalo in kɔnɔ a baara nafamaba bɛɛ gulonnen bɛ su kelen mun fana la a y'o fana suran jigin o kan kuranɛ kɔnɔna la o kama mɛlɛkɛ kuranɛ ka gɛlɛn dɛ ala ma don bɛɛ tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ i mana kuranɛ lajɛ a kun fa kun ala ye don tile 2 de tɔgɔ fɔ samedi ala y'o tɔgɔ fɔ juma ala y'o tɔgɔ fɔ a se su ma a ye lailatul kadiri su fɔ kuranɛ kɔnɔ a ma kɛ ten de a se su ma dɔrɔn a ye bi fɔ a tila k'a fɔ khayrun min alfi shahrin bi su kelen baara ɲuman kɛ ko kelen a ɲɛ yɛrɛ ma a kɛ ko 10 a ɲɛ yɛrɛ ma a kɛ ko 100 a ɲɛ yɛrɛ ma a ka fisa ni kalo 1000 baara ye a ma dan o ma hali bi a ko bi su kelen in na tanazzalul malaikatu waruhu fiha mɛlɛkɛw de bɛ jigin mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ jigin bi mɛlɛkɛw ni darapo belebele 4 de bɛ na darapo dɔ o bɛ turu alikaba kunna darapo dɔ o bɛ turu madinɛ darapo dɔ o bɛ taa turu beitul aqsa darapo 4 o bɛ turu kira kaburu kunna sallallahu alayhi wa sallama fiɲɛ bɛ ka darapo bɛɛ lamaga a sɛbɛnnen b'a darapo bɛɛ kan la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallama o bɛ kɛ bi de ala ka nisan haba bɛɛ o kira nana fɔ tuguni sallallahu alayhi wa sallama bisu in na kelen nafa kan n ma kuranɛ aya f'i ye wa n b'a hadisa fana d'i ma ɔ diɲɛ gulonnen b'o de la n fa kalan ka di dɛ n'i b'a dɔn dɔrɔn i b'a dɔn n'i b'a dɔn i b'a dɔn wajulu ka gɛlɛn walahi an tɛ mɔgɔ ladege la an bɛ dugawu kɛ sirifukɛ ye an bɛ dugawu kɛ madani hayidara ye an bɛ dugawu kɛ sirifu madani hayidara n'a ka denbaya bɛɛ ye ala ka hɛrɛ ka an n'aw ye a bɛ jɔ yɔrɔ min na bi ala ka n'a sutura a n'a ka denbaya bɛ jɔ yɔrɔ min na bi ala ka n'aw lakanda a ka télévision so bi baara mun na bi a bɛ baara belebele la dɛ kira ye mun fɔ hadisa la ne ma nin kisi b'a ye bisu in na a ko rasulullah ala de kira ci dɛ ne ka ciden ye nka ala ka ciden de ye kira ye a ko kuranɛ kɔnɔ muhammadu rasulullah a ye mun d'a kan a ko ni mɔgɔ min wulila bisu in na k'i labɛn ni limaniya ye ani danganiya ko an ka bisu ka bonya a bɛ bonya ni min ye alabato alabato modèle jumɛn seli b'a la ni mɔgɔ min bɛ se ka seli seli ni bɛ se ka wurudi kɛ ani mun seli ma nɔgɔ i ma wurudi ma nɔgɔ i ma k'i sigi ka kuranɛ de kalan o de ka nɔgɔ i ma i y'a bɛɛ kalan i m'a bɛɛ kalan ka suran kelen kalan ka suran dama dama kalan n'o de ka nɔgɔ i ma ko kɛ bisu in na ala ko k'i bɛ su nafa sɔrɔ i b'a baraji sɔrɔ ani mun a nana laban ni jumɛn ye ko wajulu wallahi mɔgɔ tɛ dugukolo kan mun ka fisa wajulukɛla ye mɔgɔ tɛ dugukolo kan mun ka fisa ni kuranɛtigi ye nafolo o y'a damajɔyɔrɔ ye e ma ye dawula ala y'a da nafolo de kan a y'a da nafolo kɛ cogo di ni ala ye dawula da papiye kan a bɛ kɛ wari e ma ni mɔgɔ ye waritigi ye dɔrɔn u b'a fɔ ko cɛ mun bɛ papiye kan o de dara mɔgɔ dɔ kan a fɔra sisan ko wura 12 e t'a dɔn ne yɛrɛ kun t'a dɔn minnu b'a dɔn i ɲɛ t'u ka kuma misɛnnin ŋunuŋunuŋan na o ye dawula qualité dɔ de a fɔra sendu mun ɲini appareil san k'a d'a ma ka miliyɔn don a la ka na n'a ye ko a dontɔ filɛ bɛɛ ye munumunu k'a lajɛ mun ye misi di san o san a bɛ misi da an ma bɛɛ yɛlɛma k'a lajɛ mun bɛ mɔbili di bɛɛ yɛlɛma k'u lajɛ bɛɛ se kɛ ɔ ani mun wajulu kuma y'an sɔrɔ i jɔ yen bisu in na ka mɔgɔw waju walima ka nafila seli walima ka wurudi kɛ walima ka kuranɛ kala walima ka saraka bɔ n fa bɛɛ ka ɲi mɔgɔ y'a kɛ bi i bɛ ala lasɔrɔ anw tɛ mɔgɔ lasalaya ala deli la ni kira ka hadisa de bon ni ye hadisa mun fana ye
mina mɔgɔ dugukolo hadisa yɔrɔ hadisa bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ mun na fila a tɛ tɛgɛ fila fa nka i b'a ye bitigiw falen do fotoli an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ dɔrɔn na n'i y'a ye silamɛw fɔra ɲɔgɔn kɔ n'i y'a ye silamɛya tiɲɛna k'an donfiniw yɛlɛma ka karamɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ ka kumakanw fɔ ɲɔgɔn kɔ ka misiriw fɔ ɲɔgɔn kɔ wallahi kuranɛ tɛ hadisa de nana n'a ye kuranɛ tɛ hadisa de nana n'a ye i bolo minɛw i bolo jigiw a don i kɔnɔ kana i ni bolo yɛrɛ kana wolo ni manamanakan nin si tɛ diinɛ ye dɛ hadisa de nana n'a bɛɛ ye an ka misiri ka ɲi dɛ anw ka bugutufa ka ɲi dɛ vangletɛri b'a kɔnɔ dɛ climatiseur b'a kɔnɔ dɛ an ka alimami kalan ka di n'aw ka alimami ye ɲɔgɔn sabo tɛ a tɛ se kuranɛ kalan na nin bɛɛ ju ye hadisa de kuranɛ tɛ bon diɲɛ hadisa bɛ munumunu mɔgɔ 6 de ni ɲɔgɔn cɛ ayi n fa wallahi ya sɛbɛ télévision so mɔgɔ bɛna ta a ta o ka yɛlɛ n'a ye n b'o kɛ kumakan laban in k'o d'aw ma dugukolo hadisa mumɛ bɛ munumunu cɛ mɔgɔ 6 de ni ɲɔgɔn cɛ wa olu mɔgɔ 6 kelen o kelen kuma o kuma fɔ wa bɛɛ ye tiɲɛ o hadisaw de bɛ ka yɛlɛma ka na ni kuma wɛrɛw ye bi olu ma mun fɔ olu y'a minɛ jɔn na kira a mɔgɔ 6 fɔlɔ ye jɔn ye Aba Hurayra Aba Hurayra kelen hadisa joli bɔ a ye hadisa mun minɛ kira la ale tun bɛ kira ɲininka ani kira bi baro kɛ don dɔ ale ko kira ma ko ne hakili man di kira n b'i fɛ nka ne hakili man di n'i kuma n'a tɛ to n kɔnɔ ni n kalan n'a tɛ to n kɔnɔ kira ko i b'i mun fɛ ko n b'a fɛ hakili ka diya n b'a fɛ ka kɛ kuranɛ dɔnna ye n b'a fɛ ka kɛ hadisa dɔnna ye kira ko a ma k'i ka jalamugu diya ale de y'a ka jalamugu bɔ kira y'i bolo fa k'a k'a kɔnɔ kira bɛ ka bolo fa fɛn fɛn na ale ɲɛ t'o la a y'a kɛ tan ale ko kira ma k'a tuti kira ko n'i kuma n bɛ diɲɛ dɔnni bɛ d'i ma mɛlɛkɛw ni jinɛw ni adamadenw danfɛn bɛɛ kuma ka dɔnni bɛ d'i ma komi ko n k'a tuti n y'a tuti nka mun fana dir'i ma diɲɛ bɛɛ ba ye tɔgɔ tɛ tunu o de ye Aba Hurayra ale ye kira ye ale kɛlen hadisa joli bɔ hadisa 5000 hadisa 5000 hadisa 374 hadisa 5000 hadisa 300 ani hadisa 70 ani hadisa 4 Aba Hurayra kelen nana n'o ye m'a fɔ ne bɛ mun fɔ n k'a bɛɛ ye tiɲɛ ye diɲɛ bi ban an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ de nka n ta ye tiɲɛ ye dɛ mun ne kalan filɛ Aba Hurayra kɔfɛ jɔn bɛ yen Seydina Umar yɛrɛ woloden Abdullahi ibn Umar o joli kɛ yayi Abdullahi Umar denkɛ de hadisa 2000 ani hadisa 600 ani hadisa 30 o y'o minɛ kira la sallallahu alaihi wa sallama wa bɛɛ tiɲɛ o kɔfɛ jɔn bɛ Anas ibn Malik n bɛ kumaba fɔlaw ye bi dɛ ni ma fɔ salon Anas fana hadisa joli di Anas ibn Malik hadisa 2000 280 ani 6 o y'o de minɛ kira la nin fana ye kira ye Anas kɔfɛ jɔn an b'a Aisata mɛlɛkɛ Seydina Jibril tun bɛ jigin kira ka so kɔnɔ a muso o muso ni o tun bɛ bɛɛ bi bɔ nka Jibril tun bɛ jigin kira ka kan an b'a Aisha to so kɔnɔ Aisha tun tɛ bɔ a ma deli ka Jibril y'a ɲɛ la nka kira b'a fɔ ko Jibril bɛ a to yan kira bɛ kuma min fɔ a b'a dɔn kuma dɔ bɛ ka fɔ nka a ma mɛlɛkɛ y'a ɲɛ la mama Aisata o ye hadisa joli min a furu cɛ la tɔ ninnu ye kira kanubaga de a muso de bɛna kuma sisan mama Aisata kelen hadisa 2000 hadisa 200 ani hadisa 10 a y'o minɛ a cɛ la a n'a cɛ bɛ baro min kɛ su ni tile ni ɲɔgɔn cɛ hadisa 2000 200 ani 10 la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisha kɔfɛ jɔn Abdullah ibn Abbas Abbas ni cɛw ye dɛ ni bɛɛ kira dɔ di o Abbas o denkɛ de fɛnɛ filɛ ka kuma a ye mun fɔ o ye hadisa 1000 hadisa 660 minɛ kira la
alaba ijoy Jabir ibn Abdullah o ya hadisa joli mina kira la hadisa wakili hadisa kɛmɛ 5 ani hadisa 60 o yo mina kira la ni mɔgɔ 6 olu le ka dɔnni filɛ ka diɲɛ nabɔ o tuma sirifula n b'aw fo aw bɔra aw ka so aw nana aw ka so alhamdulillah an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲamadali la sigida wɛrɛ an ye munumunu ni min kɛ bamakɔ ba kɔfɛ ba ɲɛfɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bena nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ dɔɔni tv shirifila sanfɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲamadali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Hangalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela hangalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela hangalondi sega tieme tenya